بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mitanga ina ala fe ka bo shitane toroma kan sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai ka ala fo ka ala wal nyuman don ala min ko aka gafe sanuma in kono ako na ya sorla ale ala ni qur'ane jigi kulu de kan auto na kulu ye asirane ala nye abi karkari ninga mugu ikado nga fa ben chugola ale Allah ta'ala bi akan dalew kushi adama dew ye wala sange ke miri bay ka ketta shibay ninga sigi ale Allah subhanahu wa ta'ala ma ama kishin nama ina ala infe ka ke kira Muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana so mo sanma wana ka sahaba nyuma ani no fetu ba nyuma kelengele na bela jele fokata se jodo ma ala kenne na wiye o jama kulu sanma chala ni amborai ma dubatul Qur'an aw ma fili abe ale emission sanfe Qur'ane kuna ka bo ka dili ka uma daba maka jigin fen sanmai batara ko tina Qur'ane min nyakuntlena atina akofe akoloshi baga na tanga baga o ya Allah subhanahu wa ta'ala yare ala mi jungoti amine kumate sunogoma atinyina wa atinegi bo ala wa atitla ala fiefio o ala de bala ka gafe in koloshi ka bo yele malima ka bo jengeni ka bo chien ko bela jelema amina sura min di awmabi ani amina kuma Qur'ane aya min kambi o ye Qur'ane sura biduru ani durunai o de bi wele ko suratul waqi'a amina kalan kabo aya folola ninga tabla suratul waqi'a aya mugan ani kele insha Allah kabo aya folola katabla mugan kele na ami je ka kala nyogon fe ninga soroka anda do wala liwla ni akuma sele au bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم سلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر مودونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مقلدون بأكواب وأباريك وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال لؤلؤ مكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تعظيما إلا كيلا سلاما ninde suratu waqi'a nyafo ye chugo mi kabo aya folo la katabla aya muga ani woro insha Allah amina ode diauma sura yi ajigina alakira bakan ka to magan sigila ode tafsir kela son chama benamin kan ka damina ibn abbas la katase hasan ata ikrima katada jabir muqatil nunu bela jilen ko sura jigina alakira kan ka to makan sigidela nga abi ibn abbas ka la kalli no wara la ka fo sura yoro dobe o jigina madina no ye Allah ta'ala ba fo anya yoro mina wa taj'aluna rizqakum annakum takzibun
watajaluna rizikakum annakum tukazzibun o ye kira doy k'a fɔ o aya in o kɔni jigina k'a daminɛ ka taa suran laban na k'o jigina alakiraba kan k'a to a tɔgɔ bɛ di madinɛ sigi la ibn abbas ka lakalili nɔ dɔ ye o ye a mafilɛla ka bɔ itiya de ma ale ko a y'o mafilɛ ka bɔ ibn abbas ma n'i ye suran yɛrɛ ta k'a lajɛ a aya n'o y'a harfu a harfu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn alphabet 1773 alfun wa sabumiya wa salasu aharufin harfu 1773 o kumana fɛ a kalima n'o ye mo ye kumaden bɛɛ lajɛlen min bɛ kumaden 378 salasumiya wa samanu wa sabuuna kalima o kumana fɛ aya bɛɛ lajɛlen aya 96 ye sita wa tisuna aya Allah subhanahu wa ta'ala ko cogo di suran belebele in kɔnɔ a ko iza waqa'atil waqi'a a ko ni kiyaman jɔ don sera bimana iza qamatil qiyama allati la budda min wuqu'iha lahara welela ko waqi'a o kɔrɔ ni cunfɛn cunna walima ni kɛfɛn kɛra iza waqa'atil waqi'a ni cunfɛn cunna walima ni kɛta kɛra o kɔrɔ don bolo dalen n'a sera a welela ko waqi'a baydawi ka lakal nɔ la ko sumiyatu waqi'a litahaqquqi wuqi'a sabula a bɛna kɛ siga foyi t'a la ni kɛfɛn kɛra o kɔrɔ lahara ye kɛfɛn de a bɛna kɛ foyi t'a bali ala ko o kumana fɛ ni a don sera kumana min na ni lahara buru fiyɛra k'a kɛnɛ jɔ k'a kɛ kɛnɛkan jaraki ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ibn abbas ko waqi'a ye lahara yɛrɛ tɔgɔ dɔ de ye i n'a fɔ lahara welela kuranɛ kɔnɔ tɔgɔ minnu na qiyama lahara welelo la a welela sɔ i ka la a welela yɔrɔ dɔw fɛnɛ na azifa a welela yɔrɔ dɔw la kuranɛ kɔnɔ ko tɔɔma o cogoya kelen na ko lahara tɔgɔ a wele tɔgɔ dɔ de fɛnɛ ye waqi'a fɛnɛ ye ibn abbas ko ten ala ko ni kɛfɛn kɛra laysa li waqi'atiha kaziba ko kɔni nkalontigiya t'o la tuguni dɛ i n'a fɔ a bɛ k'aw to diɲɛ kɔnɔ yan cogo min k'a fɔ cɛw nin lahara ko n yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa a bɛ se wa a tɛ se wa a bɛ k'o nkalontigiyali min kɛ bi k'aw to yan ala ko n'a don sera o t'i n'a fɔ aw ka nkalontigiyali in don in dɛ laysa li waqi'atiha kaziba a kɛli in kɔni nkalontigiyali ti a la fiyewu i n'a fɔ a b'a la k'a nkalontigiya bi cogoya min na i n'a fɔ Alahu Ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ fan wɛrɛ fɛ suratu Ghafir la aya 84 a ko falamma ra'aw tumana min na u ye yeli kɛ ba'athana ni Alahu Ta'ala ka mashiba la n'o ye lahara kɛnɛ ye qalu u ko amanna billah kan liminɛra ka da ala la wahdahu ala kelen pe o don limaniya ti mɔgɔ nafa ala ko ni lahara kɛnɛ jɔra qafida a bɛ maa dɔw majigin rafi'a wa a bɛ dɔw kɔrɔta bimana hiya qafidatu li aqwamin rafi'atu li akarin a bɛ dɔw kɔrɔta a bɛ dɔw majigin hasan ko ten takfidu aqwaman ila jahim a bɛ dɔw majigin ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ k'u dɔgɔya k'u jasi ala kana an yala wa in kanu fi dunya aiza hal n'a sɔrɔla diɲɛ maa baw de tun don jɔyɔrɔbatigiw tun don masakɛbaw tun don dunu tun bɛ gosi ko ka bɔ minnu ɲɛ sira tun bɛ bila minnu ɲɛ hali n'a sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ k'u tun ye jɔyɔrɔbatigi ye ko n'u kɔni sigiyɔrɔ bɛnna jahanɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ jahanɛmɛ b'u gɔmɛ dɔgɔya dɛrɛ a bɛ u jasi o cogoya kelen fɛnɛ na a bɛ mɔgɔ dɔw fɛnɛ kɔrɔta lahara jɔ don ka taa ala eliyina na ka taa kɔrɔta kɛnfɛnsen na wa in kanu fi dunya o da hali n'a y'a sɔrɔla olu de tun ye bolokɔfɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bolo maa jatelenw tun tɛ olu bɛna kɛ maa kɔrɔtalen ye lahara ala sɔrɔla sisan ka na walawalali k'an ye diɲɛ wuli tamasiyɛnw na a ko iza rujjatil ardu rajja a ko ni dugukolo nana yɛrɛyɛrɛ la bimana iza zulzilat zilzalan anifa ni dugukolo nana yɛrɛyɛrɛ a ka yɛrɛyɛrɛli yɛrɛ la o kɔrɔ o yɛrɛyɛrɛli o n'aw bɛ min dɔn tɛ kelen ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ minnu bɛ kɛ anw fɛ o ni nin tɛ kelen ye ala ko rajjan o kɔrɔ o bi aw ka dɔnta n'aw ka faamuta sanfɛ ko ni dugukolo nana yɛrɛyɛrɛli yɛrɛ la mufasirunaw b'a fɔ den bi yɛrɛyɛrɛ a diminen bamananfini na cogo min na ko i k'a dɔn k'a fɔ ni diɲɛ wuli sera dugukolo bɛna yɛrɛyɛrɛli kɛ o ka bɔ o yɛrɛyɛrɛ cogo ye ni ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na o kumana fɛ ala ko iza rujjatil ardu ni dugukolo yɛrɛyɛrɛla rajjan a ka yɛrɛyɛrɛli dɔɔnin yɛrɛ la ni ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na wa busati jibal a ko o don a bɛna kulubaw fɛnɛ ye olu bɛna mugumugu basan mugumuguli yɛrɛ la kulu belebeleba ninnu a ɲɛ bɛ olu minnu jɔlen na a bɛna ye olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn bila ka mugumugu ka bɔ ɲɔgɔn na mugumugula min kabako dan don hali cɛncɛn mugu
o bi kumabaya ka tɛmɛ kuluba ninnu kan bɛɛ bɛ na yɛrɛkɛ ka kɛ i b'a fɔ bugurimugu dalakɛɲɛ cogo fakɛ in na ten a ko kuluba ninnu bɛna laban ka kɛ haba'an i b'a fɔ ko gɔngɔn munbasan min yɛrɛkɛra fasarat ghubaran mutafarrika a bɛna laban ka kɛ i b'a fɔ ni gɔngɔn wulila walima i sigilen i ka fenɛtiri fɛ tile dontɔ fenɛtiri bɛ a bɛ pusɛrini minnu yira i la a ko wallahi i bɛna kulubaw ye o bɛ kɛ i n'a fɔ o bɔ ɲɔgɔn kɔ de o bɛ kɛ i n'a fɔ foyi i b'a fɔ foyi tɛ kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ la ala b'o fɔ an ye wa takunu jibal kal ihnil manfus yɔrɔ wɛrɛ la a b'a fɔ wasu yirati jibal fakanat saraban a bɛ kɛ i b'a fɔ sogonɛgɛnji ihnil manfus a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔ paratalen suratu kariya la ani suratu nabayi la i bɛ nin fila sɔrɔ yen o kumana fɛ ala ko wa kuntum a ko don na aw kɔni bɛna kɛ azwajan kulu ye salasatan min ye kulu saba ye bimana wa kuntum ayuhan nas asnafan wa firkan salasa aw bɛna kɛ kulu belebele saba ye o kulu belebele saba de ye kiniyanfan mɔgɔw numanyanfan mɔgɔw ani kɔnɲɔgɔnyabagaw n'o ye sodansow ye ahlu yamin wa ahlu shimal wa ahlu sabak a bɛna o bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛ sisan ni k'o walawala fa ashabul maimana a ko kulu fɔlɔ de ye kiniyanfan mɔgɔw ma ashabul maimana muhamadu jɔnni y'i kunnafoni olu la jɔnni ye olu mankutu f'i ye jɔnni ye olu taa yɔrɔ f'i ye nɛɛma minnu b'olu ka bonya minnu b'olu ka lahara muhamadu jɔnni y'a f'i ye nin ye ala ka kuma cogoyaw ye kira fɛ i n'a fɔ a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la kari'a mal kari'a tɔrik ma tɔrik o n'a ɲɔgɔnnaw leilatul qadr wa ma adraka ma leilatul o n'a ɲɔgɔnnaw ka muhamadu ɲininka muhamadu jɔnni ye nin f'i ye k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a fɔ a ye ko bonya ani ko yangan tellement a ka bon k'a sɔrɔ ale ala yɛrɛ de bɛ na a ɲɛfɔ muhamadu ye wa ashabul mash'amati ala ko ani numanyanfan mɔgɔw ma ashabul mash'ama muhamadu jɔnni y'i kunnafoni ka bɔ numanyanfan mɔgɔw ka lahalaya ma jɔnni y'u mankutu f'i ye jɔnni ye balawu min bɛna da u ka gafe min bɛna don u bolo numanyanfan fɛ jɔnni ye ninnu ko f'i ye muhamadu ala de bɛna a ko fɔ kurtubi ko nin kuma ninnu tani ka seginna walasa ka ko bonya a n'a karama de f'i ye i n'a fɔ an y'a fɔ i ye kuma tɛmɛnen na cogoya min na wa sabikuna sabikun ala ko kulu sabanan ko o ye kɔnɲɔgɔnyabaw ye minnu sodansow cɛminɛcɛw minnu bɛ bila tɔw ɲɛ ka se yɔrɔ la tɔw ma se yɔrɔ minnu na minnu galew fɔlɔfɔlɔw kunfɔlɔw o de ye sabikunaw ye ala ko ani kunfɔlɔw n'o ye sodansow ye o kumana fɛ sabikuna ninnu n'i ye fatu kadiri lajɛ ale b'a fɔ k'a jiginna huzaykil de la firawuna ka mɔgɔw firawuna somɔgɔw cɛla min limaniyara ka da ala la ko nin kuma in kan bɛ ale de ma fatu kadiri la a b'a fɔ ko jamakulu bɛɛ n'a ka sabikuna don firawuna ka jamakulu sabikuna de tun ye ale ye ani fɛnɛ suratu yasi la alahu taala bɛ habibu najari min fɛnɛ fɔ an ye o fɛnɛ kɛra a ka jamakulu ka sabikunaw ye ko nka muhamadu mantonw sabikunaw o de ye imam ali ye bon abi talib mana mina alakira ba nana ni cidenya ye ka ci lase n'o ye ala ka ci ye ma fɔlɔ min i kɛra kɔnɲɔgɔnyaba ye ka na diinɛ in ma o kɛra imam ali ye a n'a ka si dɔgɔya ale kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛ wɛrɛw sɔrɔla ka na i n'a fɔ abubakar asidik ale tun ye mɔgɔkɔrɔba ye o kama ni riwayaw b'a la kali u b'a fɔ cɛ fɔlɔ min nana k'o ye abubakar ye ko nka denmisɛnnin fɔlɔ min nana k'o ye imam ali ye nka u fila la min ye min kɔn o de ye ali bun abi talib o kumana fatu kadiri tigi ko ten ko ale de ye sabikunaw ye muhamadu mantonw cɛla sabiku min bɛ yen k'o ye imam ali ye asadullahi alghalib o kumana fɛ ala ko o sabikuna minnu filɛ ulaika almukarrabun olu de ye ala masurunyabagaw ye ulaika humul mukarrabuna min allah fi jiwarihi ala gɛrɛɲɔgɔnyabagaw minnu bɛ ala kɛrɛfɛ n'i t'a dɔn k'o de ye sabikunaw ye fi jannatin olu bɛ nakɔforow kɔnɔ naim min nɛɛmayalen don hum fi jannatil khulud yatana'amuna fiha olu kɔni bɛ duumi arijinɛ de kɔnɔ u b'u yɛrɛ daamu k'i yɛrɛ ne la hinɛ a kɔnɔ sulatun ale ye jamakuluba de jama'atun kathira sulatun bi maana jama'atun kathira o ye jamakulu belebeleba de ye minal awalin min bɛ sɔrɔ fɔlɔmɔgɔw la sabikuna ala ko a ka ca fɔlɔmɔgɔw de la ko nka wa qalilun nka a ka dɔgɔ minal akirin manton labanw na a ka ca fɔlɔmɔgɔw de la kosɛbɛ kosɛbɛ nka manton labanw ko a ka dɔgɔ olu la
o kuma na fa Allah ta'ala binna sabiku na arjina kono olu mangutu bi kechugo min arjina kono ala bino foanye ka soro amma se lahara ala ko ala sururin olu kono be liwde sanfe arjina kono mawduna min nyaga min nyoyalendo ni sanu ni yakutu yi surur o ye jamo sariri de mo bi dalli min kan o kuma den caman de ye sururu ye ko olu be liw sanfe mawduna min nyaga min nyoyalendo ni sanu ye ani yakutu oni a ɲɔgɔnna wɛrɛw famu cogo ɲuman Allah ta'ala ke adama ibn Abbas ko mawduna o de marmula bi zahabi yani mansuja bihi a ɲagami ɲɔgɔnyalen don mawduna kɔrɔ de a ɲagami ɲɔgɔnyalen don o kɔrɔ o bɛ li min sanfɛ i b'a sɔrɔ a fan dɔ bɛ sanu b'o la a fan dɔ bɛ yakutu b'o la a fan dɔ bɛ lulu b'o la o kuma na fɛ o kɔni o ye masiri kɔda ye famu cogo ɲuman Allah ta'ala ka adama sururu a kumaden nana kuranɛ kɔnɔ fan bɛɛ fan caman fɛ ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la fiha sururun marfu'a liwbe akono li munu koro talendo suratu ghashiya la mutakiyina alayha arjina kono de nongo malendo uka li nunu sanfe muttaji'in ala tilkal surur o li nunu nongo malendo olu sanfe kuyere nema mutakabilin unyashine nyogoma nyado barokela na unyashine do nyogoma baro bi ja baro bi fere nga barokela do ko do nendo do nyashine ndo o baro nema dala ko ti o bi laban o ti laban ko sebe o kuma na fa ala ko arjine ko ne de nga baro ina mutakabilin unyashi me nyogoma unongo malendo liukan unyashi ne me nyogoma ubala ka masala o kuma na fe na unyashi ne nyogoma baro ko na o yella dam ko dai wa o de bi fam hakli fe ko sebe nga obi baro la doko do neno do kere de nendo uba ira ka fo ka baro yin peut-être duskun shinfanti kelen mirnaw te kelen yatufu alaihim kuto baro ina munumunu ni mbike ukan yaduru alaihim yatufu alaihim bimana yaduru alaihim likidmat mogodo be munumunu unnofe olu ye joni yatufu alaihim wildanun muqalladun demsenundo demsani muno muqalladun udumenando ushila utibo uka shila sadire na sallahu bi san wolon vlade la utika san sheki munu mi santana olu tiboye kata santan kelena demsenunde be munumunu muqalladun uka munumunu ni duminando ati kotike wa uka shifene uti korobaya ka bo uka demseniyan fenen konnana muqalladun koroye benin kelengelena bela jilenta abu hayyan bo faye ko wusifu bil qulud wa in kana kullu man fi janna muqalladan liyakuna ala annahu yabqawna da'iman fi sinni wildan kwal na ya solar arjina kono dembe duminendo iti bwa kono nganunun ka muqalladuna min farako de ka fo ushi ati bwa nona ushi de duminendo yoro kele shi nti bo anona fiew okoro uti korobaya fam chuko nyuma ala ka dawma ubi dumini ubi munumunu ni jumaye bi akwabin ube munumunu ni very do de very munu ni kalatala ni very kera ko kalatala bi fo de mako kub ajamu ye akwab bi akwab kube munumunu ni veru ye ver munu kalatala wa barika wa ver wera bolo kala bolula okoro tayoro nimbe olula ya do ver do be ibata kalatala do fene be ibata tayoro nimbe ala okuma na fe tayoro te munu na olu ye kubu ye o jamu ye akwabu ye abarik o fene ye veru ye tuguni ver munu ni tayoro nimbula wa ka asin o veri ni fenkera kono abi soro ka fama okuma ko ke as arab kana ala ko wa ka asin ver falembu bolo min mayin kabo arjine konye jiwla no ya loduma ye lomunu abinu olu mangutu ko olu nyefanye nyefe ala ko o lodman no la yusaddauna anha atikmulo dimi bla mala ka fo ni ya mi ba fo an kunlo kera ni chukula la ko ni arjina dlomi kunlo dimi tala wala yunzifun wati shu ati boy hakilika ya do anta no ni olu mi ndoro wi boy hakilika ni ma farati era dobi ni momo ki ka warni babiku wal ma bi boy hakilika ki blaki era fanini ki banini ki ken yugun to fen demsani be dona dlomi na je ngona yambi ko ibi dlomi kati ma ke dangade ni dlo ko ma ke dangade abi ma ke yugun to fen de okuma na fe ala ko arjine dlo nunu uti ma ke yugun to fen wala yunzifun uti ma parce que uti bo hakilika parce que ni bora hakilika ndoro ni ma farati bi ke yugun to fen ma ko bolo ta fantila okuma na fe tayoro kelentila iba fo fendo de bala ki sama doningirindo de dambi kun ta fan fo itike angwa jiya dlomina na ala ko laharata titide
la yusaddauna anha kunkolo ti dimi wala yunzifun wa dulɔ fɛnɛ tɛ ko a b'i bɔ i hakili kan. Ibn Abbas ko ten mankutu naani de bɛ dulɔ la. Dulɔ ka n'i ye dulɔ lajɛ mankutu naani b'a la nka lahara o si tɛ kɛ dulɔ la. A fɔlɔ sukuru dulɔ mina bɛ su a bɛ bɔ a hakili kan nka lahara dulɔ ti maa bɔ a hakili kan. Suda dulɔ mina kunkolodimi gɛlɛnw b'a minɛ o ti arijinɛ dulɔ la. Walikayihu fɔɔnɔ o ka ca dulɔ mina fan fɛ. Ibn Abbas ka lakalinen na wali bawulu ani sugunɛ bakɛ n'a ye sugunɛkɛ daminɛ o y'an ka suru ye. O kumana fɛ Ala ko ni mankutu naani min Ibn Abbas y'a fɔ nin si tɛ lahara dulɔ la. Faamu cogo ɲuman Ala k'a d'a ma. Ala sɔrɔla sisan ka na mankutuli kɛ an ye arijinɛ yɛrɛ mankutuw la. A ko wa fakihatin, a ko sabigu na ninnu bɛ arijinɛ min kɔnɔ n'o ye kɔnɲɔgɔnyabaga ninnu ye gale ninnu. Wa fakiha a ko yiridenw b'u ye mimma yatakayarun, u yɛrɛ de bɛ min suganti. O kɔrɔ n'i ye dumuni kɛlen kɔfɛ yiriden ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko arijinɛ kɔnɔdenw yiriden b'u ye mimma yatakayarun bimaana mimma yaktarun, u yɛrɛ ni bɛ min fɛ. K'a fɔ n tilala namasa filɛ nka namasa dun tun nege tɛ ne na pomme de ka di ne. Ala ko la arijinɛ kɔnɔ i bɛ min fɛ dɛ, n'i tilala dɔrɔn k'i b'o de sɔrɔ. Nin waati in na simɔ de ka di ne ye nka ne t'a la k'o sɔrɔ. Ala ko la wa fakiha mimma yatakayarun, i mago bɛ min na coyi dɛ ko o yɛrɛ de bɛ d'i ma. K'a fɔ tiɲɛ na an kɔni fɛ yan Bamakɔ n'i ye dumuni kɛ ka ban o bɛ na ni pomme ni namasa de ye nka zaban dun de ka di ne ye. Ala ko la ko zaban in o bɛ d'e ma n'o de ka di ye. Wa fakiha mimma yatakayarun, i ni bɛ min fɛ coyi dɛ ko o de bɛ d'i ma arijinɛ kɔnɔ yiriden na. Wallahi mi tɔyirin ani kɔnɔsogow mimma yashtahun, i mana kɔnɔsogo min nege minɛ. Wallahi mi tɔyirin ani kɔnɔsogo mimma yashtahun, i mana kɔnɔsogo min nege minɛ. Arijinɛ mankutu ka di kojugu. Ala kira ka hadisa dɔ la a b'a fɔ ko arijinɛ kɔnɔden dɔ bɛ sigi ko ka kɔnɔ dɔ filɛ sanfɛ ka sin k'a nege minɛ ten ko yɔrɔ bɛɛ Ala b'a yɛlɛma i b'a fɛ cogo min na a wusulen walima a yirannen k'a kɛ ten yɔrɔ bɛɛ k'a d'i ma i b'a dun. Innaka latanzuru ila tɔyiri fi janna fatashtahihi fayukbiru bayna yadayhi fayuhdiru bayna yadayhi mashwiyan. I bɛ kɔnɔ filɛ dɔrɔn a nege b'i la o yɔrɔ bɛɛ a bɛ na d'i ma a wusulen i b'a fɛ cogo min na. Imam Razi fana bɛ o kelen lakali ko n'i y'a ye arijinɛ mankututɔ yan Ala ye yiriden fɔlɔ fɔ parce que an ka laada la n'anw bɛ dumuni kɛ fɔlɔ a laban de la anw bɛ na ni yiriden mais yan Ala ye yiriden fɔ ka sɔrɔ ka na ni kɔnɔsogow ni dumuni wɛrɛw kofɔli ye ko n'i y'a ye Ala y'o kɛ parce que arijinɛ kɔnɔ kɔngɔ tɛ yen. Ni kɔngɔ y'anw minɛ de an bɛ dumuni kɛ dumuni bannen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka yiriden dun. Mɔgɔ falen de ka laada ye yiriden dun ye tuma caman. Laada la n'anw fa ni adamaden fara de a bɛ yiriden dun. Ala b'a fɛ k'a fɔ an ye ko kɔngɔ de tɛ arijinɛ kɔnɔ. O de kama a fɔlɔla yiriden na ka sɔrɔ a ma dumuni yɛrɛ fɔ fɔlɔ. Yiriden kɔfɛ a sɔrɔla ka na dumuni fɔ. An k'a dɔn k'a fɔ ko arijinɛ cogoya ni anw ka cogoya tɛ kelen ye. Faamu cogo ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala kɛ o d'an ma. Arijinɛ in kɔnɔ Ala ko halisa a mankutu la n'o ye kɔnɲɔgɔnyabagaw sodanso ninnu ka arijinɛ ko wahuru inun, ko hɔrɔnmuso ɲɛkili kumabaw de bɛ u ɲɛ ye minnu ɲɛda fɛrɛlen don kɛ amsali lu'lu in maknun. Ni ɲɛ dar'u kan wallahi i bɛ Ala kali ko jamankisɛ don. I bɛ Ala kali a musow yele u yele cogo fɛ u saniya cogo fɛ ko jamankisɛ yɛrɛ don min bɛ a fara kɔnɔna na. O kumana fɛ Allahu ta'ala ye o mankutu ni mankutu cogo in na. Jazaan ko nin min dilen filɛ nin ye sabiku na o ma ko sarade do bima kanu ya'malun. Ala ma bagaw ma ka da u ma dɛ k'a fɔ dɔrɔn Ala ye ninnu woloma ka bɔ tɔw cɛla non ko nin ye sɔnni min ye a kɛra ka da u ka baara de kan. Jazaan bima kanu ya'malun ja'alna lahum zalika kullahu jazaan li amalihim salih fi dunya. O de kama tuma dɔ ni i b'a fɛ ka Ala ka ladiriya ni Ala ka bonya fɔ i b'a fɔ mɔgɔ si tɛ don arijinɛ kɔnɔ fɔ Ala ka hinɛ parce que i ka baara min bɛna k'i ye arijinɛ kɔnɔ i ka baara tɛ se k'a sɔrɔ nka i ka baara de fana b'i s'a ma parce que a tɛ d'i ma gansan. I ka baara Ala b'o de lajɛ ka sɔrɔ ka i sara nka a bɛna min d'i ma o valeur de ka bɔ i ka baara ye. Faamu cogo ɲuman Ala k'a d'a ma nka a tɛ d'i ma ten dɛ k'a fɔ dɔrɔn ka baga i ma k'a d'i ma Ala ko la jazaan bima kanu ya'malun. Ko nin min dira sabiku na u ma a dira u ma ka da u ka baara ɲuman de kan. La yasma'una fiha lagwan, ko wa nin dama tɛ koyi arijinɛ kɔnɔ den ninnu k'u to a kɔnɔ ye u tɛ baatara kan mɛn u tɛ nɛninikɛ kan mɛn k'a fɔ k'i bɛ to arijinɛ kɔnɔ k'i bɛ dɔ ba nɛni kan mɛn yan fɛ walima dɔ balani fɔ kan walima mankan min bɛ yɛrɛ
nikun tɔɔrɔ la yasmauna fiha lagwan uti mana kan mɛn a kɔnɔ wala ta'asiman wa uti jurumuna wale fɛnɛ mɛn a kɔnɔna na. Ibn Abbas ko la yasmauna batilan wala kaziban ko kuma in kɔrɔ de uti batara kan mɛn wa uti galon kuma fɛnɛ mɛn u tulo la. U ka mɛnta ye jumɛn illa kilan u bɛ kumakan dɔ dɔrɔn de mɛn illa qawla ba'dihim li ba'd u dɔ ka kumakan dɔ ma u b'o de mɛn o ye kumakan jumɛn salaman salama ko kisi b'aw kan kisi b'aw kan kisi ni arjina kɔnɔ denw ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn o minnu tun bɛ ɲɔgɔn kan jɛnɛ Daramani a kɛra di wallahi ne kisira koyi wallahi ne yɛrɛ kisira koyi Adama a kɛra di Amadu a kɛra di ne kisira koyi wallahi ne kisira koyi ko nin kuma dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que u ye lahara ye cogo min na u yɛrɛ y'a dɔn dɔ i porokotolen ka tila o la k'u ka kuma de bɛ kɛ arjina kɔnɔ ko salaman salam kisi la paix hakili sigi basigi kisi faamu cogo ɲuman Allahu ta'ala kɛ o di an ma. Ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi Maadubatul Quran émission kɔnɔna na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala m'an ka jɔnya yira an na sigida wɛrɛ suratul Waqi'a an bɛna sɛnsɛn fo ka taa se inshallah sura in fori yɔrɔ ma ni Allahu ta'ala ka diɲɛ yan'o cɛ an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'an ka folila kumaba ta ka di an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ma alil makami fa'alul khairat mujaddidul a'zami Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ale min ye a faso dɛmɛ ka walifasow dɛmɛ ka faso bɔ nɔgɔ la ka walifasow bɔ nɔgɔ la ka jamana dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ n'a hakili ye n'a kumakan ye n'a jufa ye n'a a ka se ye Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a ye. Sharif Usman Madani Haidara ni dɔnnibagaw kuranɛ kalannaw faamukɛlaw ni u bɛɛ tun ye ta ye ɲɔgɔnna ladegi jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali wallahi mɔgɔw tun na bɔ diɲɛ fantan naani ka na sɛgɛrɛ k'a lajɛ ko mun bɛ an bolo ya hɛrɛ fɛ ani basigi fɛ. Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'a mɛn an ye an bɛ dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka foli ani waliɲuman dɔn lase jamiyatu ansarudin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu tun sɔgɔlen don an na Maadubatul Quran ni émission in ti fɔ aw kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bugufiyaw la togodaw la wɛrɛdaw la aw ka salonbaw kɔnɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ni sigida in na ka se Sikaso a n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo Kajolon fo Zegwa fo ka taa se Côte d'Ivoire jamanaw ma an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى